ka kɛɲɛ ni ɲinan jamanakuntigiya kalafiliw ye Donald Trump ale min tun ye cɛbɔ ye kalafili na a ye fɛsɛfɛsɛli caman kɛ ka ɲɛsin Iran ma a ka laseliw kɔnɔna na o min ye États-Unis jamana jugu dɔ ye ni a ka manda tɛmɛnen kɔnɔna na a tun ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsiw ma kɛrɛnkɛrɛnyala sɔrɔ siraw fɛ fo ka taa se finitigiw fanfɛla fɛ. I'm not looking to be nta ɲini ka juguya kɛ ka ɲɛsin Iran ma an na sɔn ka kɛ teriw ye an na sɔn ka kɛ teriw ye i n'a fɔ an tɛna se ka kɛ teriw yɛrɛ fana ye nka o tɛna se ka mugujugu sɔrɔ o min n'a bɛ fɔ ma ko arme nucléaire u tɛna se ka arme nucléaire sɔrɔ. Iran diinɛ lafasaba ɲɛmaw olu y'a yira k'a fɔ ni jamana wɛrɛ ye gɛrɛntɛ bonya u kan tɛna se ka u dalakan bato o min ni u y'a di a bɛ waati jan bɔ ko u tɛna u ka mugujugu min n'a bɛ fɔ ma arme nucléaire baaraw yiriwaliw kɛ. Trump ka manda fɔlɔ kɔnɔna na a y'i sama ka bɔ bɛnkan na o min ni o kɛra san 2015 Iran ale ni diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka dɔ bɔ a ka programme nucléaire la ni ka se ka na ni nɔgɔya ye kɛrɛnkɛrɛnyala a ye gɛrɛntɛ minnu ta o hukumu kɔnɔna na. Trump y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka bɛnkan wɛrɛ sigi sen kan ni o na juguya kosɛbɛ Teheran ma. Septembre tɛmɛni journaliste dɔ y'a ɲininka n'a bɛ fɛ ka bɛnkan wɛrɛ laɲini. Awɔ n bɛ a kɛ an ka kan ka bɛnkan kɛ ka sababu kɛ kɔlɔlɔw olu ka bon kosɛbɛ. Octobre kɔnɔna na laseli sira dɔ fɛ animateur dɔ ye a ɲini Trump fɛ n'a y'a sɔrɔ Iran diinɛ lafasali ɲɛma ninnu ni a hakilina ye ka olu boyi ni k'u nɔra bila ni maa minnu n'u ye olu boyi ka kɛ ni san 1979 ye n'a bɛ fɔ o ma ko monarchie. can't get totally involved in all it, you know. An tɛ se k'an da don o waleyaw la an ka kow jateminɛ an tɛ se k'an da don o waleyaw la. Trump ye jaabi kojugu dɔ ta ka ɲɛsin Iran olu ye bingani wale min ta Octobre kalo tile fɔlɔ ni o bɛ missile balistique ko fɔ ka ɲɛsin Israël ma. Ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma ni o bɛ Joe Biden kɔfɔ ale tun ye laseli dɔ kɛ kunnafonidilaw ma ko Israël man kan ka jaabili kɛ ka ɲɛsin Iraniens olu ka nucléaire bondow ma. I said, I think he's got that one wrong. N y'a fɔ n ko n dan b'a la k'a fɔ a filila ka sababu kɛ o yɔrɔ in de kan ka gosi nka u kɛlen ka a ɲiningali tɛngu a la a ka jaabi tun kan ka kɛ de k'a fɔ a ye u ka mugujugu pɛrɛnta ni o bɛ nucléaire kofɔ o bondo gosi fɔlɔ aw ka sɔrɔ ka aw ɲɛsin yɔrɔ tɔw ma. A ma fɔ a ka campagne kɔnɔna na ɲina n'a y'a sɔrɔ a nana o fɛɛrɛ ninnu ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛ tuguni nka a ka cɛbɔ min bɛ yen nɔ ni o bɛ secrétaire d'État o jɔyɔrɔ ɲini na kɛrɛnkɛrɛnyala sénateur Marco Rubio ni ale ye hakilina minnu talen bɛ ka ɲɛsin Iran ma o lafasaba dɔ ye a y'a yira bɔlɔlɔ sanfɛ X ni o ye Twitter kɔrɔ ye k'a fɔ nin waleya gɛlɛn ninnu minnu bɛ se ka dulon jamana in yɛrɛ baloli la o n'a ɲɔgɔnna gɛrɛntɛw fo ka taa se fɛɛrɛ wɛrɛw ma minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnyala ka se ka u ka bingani waleya ninnu olu yɛlɛma ko o waleya ninnu de kaɲi a y'a yira ko kura o walejugu ninnu kɔnɔna na Amérique minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ kiriko ma olu bɛ min wele bɛnbɛnbɛn min ni a ma se ka sira sɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Iran ye fɛɛrɛ min tigɛ ka Afghanistan o jamana kɔnɔden dɔ ta ni ka ale bila Donald Trump bɔnɛni na a ni na yanni kalafili cɛ. Teheran olu y'a yira k'a fɔ u sen si tɛ nin waleya in na nka Donald Trump ka lakana ko ɲɛnabɔba ale y'a yira k'a fɔ Iran ka kan ka nin waleya ninnu u kɔlɔlɔw sɔrɔ. We need to be sending a message loud and clear. An ka kan ka yira k'a fɔ nin ye dancɛ belebele ye maa man kan ka min lasago a lasagoli yɛrɛ fana ni an jugu min y'a kɛ o na ɲɛɲiniba sɔrɔ an ka kan ka waleya minnu ni olu kumaw kɛra k'u sigi sen kan an tɛ min kalama jamana ɲɛma Donald Trump ale ka hakilina la ka ɲɛsin Iran ma o ye bɛnkan nasugu min ni a bɛ k'o ɲini ani ni a ma o bɛnkan sɔrɔ a nana fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa ka se k'a sɔrɔ.